يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدأت تبشر في الله جبوا موبد وكرمان تو الله كاين الله ككشا ناك نعم الله كوك أمبلا جلنكا بيجمعي بيدومباي أنغا بيجمع كتبا كنكا أمبى بماكو كومين سeng sigida duruna amba karti la min wele ko turkorobugu an karamogo ani an fa ka misilla Mohamed Musa Jallo abina kutuba duma min ke anye nene aw angeje anga nyamada Mohamed Musa Jallo ka ne kutuba duma fe amba de islam amma Allah subhanahu wa ta'ala tanuka barkada Allah setigi Allah korota tigi Allah bunyatigi amma nyere do alaka khalifa la ta ka jonyuma ka khalifa chen jonyuma min ko ashhadu an la ilaha illa Allah وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أما فرا أما ولندا كلينغا نودي أدمدون لدبو مين بيني أما هكلنا وما كليني أم سكتو لدبو كنا تجا جمعنا أنا نيوم بويا أنا نيوم غسيسيجي أنا كوتو نيوم تلا ما دام أمي نيوم سورو يريباي يرلا نو إسلامي يريباي أبولو فراو نام فرا لا ويربولو فراو نا o man ka ke sababu ye ka ke nenni ye ka ke ɲɔgɔn dɔgɔya ye ka ke ɲɔgɔn buruja ye o ye faamuyabaliya ye o ye alakira ka sira minɛlibaliya ye sallallahu alaihi wasallam an y'o misaliya caman di juma tɛmɛnen an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli insha Allah bi fana an b'o walanda kelen in de kan mais n'i y'a lajɛ anw silamɛw hakili la an bɛnnen don fɛn minnu na o de ka ca ka tɛmɛ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn minnu na n'i y'a lajɛ Ala ye seli min di anw ma Ala ye seli min di anw ma seli kelen don n'i taara Ameriki silamɛw minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ o fana bɛ seli fana in de seli lanzara fitiri safo fajiri n'i taara Azi o kelen don n'i taara Europe o kelen don n'i nana Afriki o kelen don donc o bɛ diinɛ jumɛn na ni silamɛya tɛ k'a fɔ ko maaw bɛɛ bɛnnen don fɛn kelen kan an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn wɛrɛw de la sinon maa si tɛ anw na min b'a fɔ ko hiji kan ka kɛ Tombouctou de silamɛ bɛɛ bɛnnen don a kan ko hiji kɛyɔrɔ ye kelen ye an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Magan an bɛ hiji ni sunkalo nana o cogo don maa si tɛ yen ko min b'a fɔ ko sunkalo ye Rajaba ye silamɛw n'u ka fɔɲɔgɔnya bɛɛ maa dɔ bɛ yen jamana silamɛ bolofara dɔ bɛ yen min b'a fɔ ko sunkalo ye Rajaba ye o tɛ yen bɛɛ bɛ sun sunkalo kelen in na i b'a sɔrɔ dɔ bɛ se k'a daminɛ tile kelen dɔ ɲɛ mais a bɛɛ lajɛlen ye waati kelen ye an bɛ sun o la an bɛ seli cogo kelen na i tɛ dugusi sɔrɔ min b'a fɔ anw ka seli fana yɛrɛ kan 5 ye walima min b'a fɔ anw ka juma yɛrɛ kan 3 ye i bɛ nin ye diinɛ jumɛn na ni silamɛya tɛ i bɛ nin ye taasira jumɛn na ni silamɛya tɛ ɔ ni nin kɛra an ka belebelew ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu minnu na an bɛnna olu la ɔ yiri bolofaraw ni an farafarala olu la an ma se ka ɲɔgɔn faamuya o la o man ka kɛ baasi ye an ma o man ka kɛ kɛlɛ ye o man ka kɛ wɔyɔ ye o man ka kɛ ɲɔgɔn nɛni ye o man ka kɛ ɲɔgɔn buruja ye o man ka kɛ ɲɔgɔn taasira lagosi ye faamuyabaliya de b'o kɛ juma tɛmɛnen na an y'a fɔ barigo min n'a falen don ji la o barigo bɛ kolonkolon mankan tɛ bɔ mais barigo min bɛ yen ni ji bɛrɛ t'a kɔnɔ o kolonkolonkan bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini o la o tuma la faamuya bonyabaliya silamɛw fɛ Ibnul Qayyim yɛrɛ Allahu Taala ka jɛn b'a ma a b'o de fɔ a ka kitabu kɔnɔ a ko adamadenw ka diinɛ faamuyabaliya ko n'i ye masiba o masiba bɛ silamɛya kɔnɔ ko n'i ye diinɛ faamuyabaliya bɔ a la k'a tɔ bɛ dɛn arabukan yɛrɛ taacogo b'a to adamadenw tɛ ɲɔgɔn faamuya Allahu subhanahu wa ta'ala fana an y'a fɔ o de diyara ale Allahu subhanahu wa ta'ala fana ye a y'o de fɔ alakira Muhammad ye walaw sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk n'a kun ye Allahu subhanahu wa ta'ala diya a kunna mantonw bɛɛ lajɛlen kɛ manton kelen ye u bɛɛ lajɛlen kunna taabolo sira kelen minɛ mais nin de diyara Ala ye adamadenw tɛ fara
u be fara fara u te hakilina u te kɛ kelen ye parce que ala yɛrɛ adamaden da o cogo la dɔ be o jɛlen do dɔ be o finen do dɔ be o ka surun dɔ be o ka jan dɔ be o be faamuya kɛ teliya la dɔ be o te faamuya kɛ teliya la Allah subhanahu wa ta'ala y'an dan nin cogo in de la o kuma la an ka faamuyaw tɛ se ka kɛ kelen adamaden bɛɛ tɛ se ka bɛn kelen kan kuranɛ yɛrɛ la fo ni fɛn min kɛra wahayu ye n'o jiginna hali o wahayu yɛrɛ min n'o bɛ jigin Allah ta'ala yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ ko huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat ako na Allah subhanahu wa ta'ala ye kuranɛ min jigin Muhammadu kan ayaw b'a la minnu kiiri bɛnnen do o de ye kitabu yɛrɛ sigilen do minnu kan lasili yɛrɛ ye minnu ye mais ayatu muhkamatu ye joli ye kuranɛ kɔnɔ o de ka dɔgɔn ayatu muhkamatu ni ala n'a kun ka di ala ye a bɛ kuranɛ aya bɛɛ kɛ muhkamati ye n'o kɛra maa fila kun tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ mais ale Allah subhanahu wa ta'ala y'a kɛ i n'a fɔ an ye misaliya min ta dɔgɔkun tɛmɛnen ayaw bɔbɔlen do ɲɔgɔn fɛ kɔrɔ kelen o bɛ se ka fɛn kelen a bɛ se ka faamuya ko caman na o kuma la ni ko min b'o cogo la fo maa min bɛ baara k'o la olu ka baara kɛ ni hakili ye o de la an y'a fɔ alakira yɛrɛ ka waati la sallallahu alaihi wasallam kuma dɔ la ale yɛrɛ tun bɛ taa taasira dɔ fɛ maa minnu b'a tile la olu bɛ taa taasira dɔ fɛ an y'a fɔ o ɲɛna yan ale alakira kun sunnen do ale alakira ye sun tigɛ parce que a bɛ taama la an bɛ Aisha b'a nɔfɛ o ma sun tigɛ a bɔr'o kalama min kɛ a ko a ma ahsanti ya Aisha i ye min kɛ i ye baara ɲuman kɛ parce que i y'a faamuya cogoya min na i ka faamuya i ye baara kɛ n'i ka faamuya de ye o kuma la fo an ka faamuya k'a fɔ ne bɛ nin taasira kan mais ni n balima silamɛ fɛn mun ye bolofaraw ye n'ale y'a faamuya nin cogo la ne yɛrɛ fana y'a faamuya nin cogo la n ka to ale y'a faamuya cogoya min na a k'a kɛ ten Imam Shafi'i kun ye maa hakilimanba ye sirifu don a y'o de fɔ a ko ra'yi sawabun yahtamilu al-khata wa ra'yu ghayri khata'un yahtamilu as-sawab ne Imam Shafi'i ne mana hakilina min ye o hakilina ye tiɲɛ ye koyi o de ye sawaba ye ne yɛrɛ fɛ yen mais i b'a sɔrɔ fili bɛ se ka y'a kɔnɔ parce que adamaden man bon fili ma a ko wa ne yɛrɛ n tɔɲɔgɔn dɔ maa min tɛ ne ye o tigi fa ka hakilina n b'o bonya ne bolo o ka hakilina ye fili ye mais fili min don tiɲɛ fana bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ donc a kana kɛ maa ɲɛna ko tiɲɛ absolu ye e ta ye walima i karamɔgɔ ta don i n'a fɔ juma tɛmɛna an y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ e n'i karamɔgɔ aw de ye ala ka diinɛ porte parole ye n'aw ye min fɔ aw ta de ye copie originale ye tɔ si ta tɛ sawaba ye o de bɛ na ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ye sahabaw alakira yɛrɛ tile la sallallahu alaihi wasallama u fɔra ɲɔgɔn kɔ ma u ye ɲɔgɔn gasi sigi u fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔ ma dɔ ka bonya tiɲɛ an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi ala ka faamuya ko ɲuman di jamana in ma ya rabbi jamana in dɔnnimikɛlaw ya rabbi ala ma dusukun jɛyara ko in k'a dɔn anw ta tɛ ala de ta y'a ka diinɛ ye a ka d'a ye cogoya min na a b'a kɛ ten an ka baara kɛ n'o ye an kana baara kɛ ni dusu ye an kana baara kɛ ni ɲɔgɔn lagosi ye maa min ye min kɛ sira min fɛ diinɛ kɔnɔ surtout ni dalilu b'a bolo a la ka ban silamɛ wɛrɛ kana sɔrɔ min b'a fɔ k'i b'o buruja k'i b'o neni k'i b'o dɔgɔya o ye ko ye min tɛ bɛn silamɛ minnu tɛmɛna an ɲɛ olu ma baara kɛ n'o baara kɛ cogoya abada ya rabbi ala ko hakili ɲuman d'a ma allahumma jalna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun وجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون وجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكافرين أعداء الدين واحمي كيد الزنادقة والملحدين اللهم كل من أرادنا وأراد بنا سوءا فاشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل الدائرة عليه واجعل تدميره يا سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين ورب العالمين وصل اللهم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وآفية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك
على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بديت بشرف الله جباو كانينا على فيها كيشي أناك هنا أناك نما أناك بركة على كوكي أنكلنا بلا جلينكا مباركة جمعة من سلسان يا ربي على كامناي لك جمعة كمان يرانا سليم بانيو كفي أنسيرا أنفا أني أنكرا مغما كا أنينغا من داي من تكلادي على يرتقو أني أجامو أني أبورا جون دي لا دكرو يندمادو أنغا مادا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. توغي محمد جالوي جالو لقاو فينو كم محمد توغو كاچا على كرا بركة دالي كما دونك بلا جلين توغو يفابي دايكا محمد تيجان بان في محمد موسى بان في دونك نافورا محمد موسى كا فاتوغو داكا ودي توغو دوميني ليكي دونك محمد موسى جالو دونك ودي توغو alhamdulillah utemene kofe ngale mi meamulo ka tengo ala ode almamiya sigleme kalanka yalma ka kalan no atasma menon damne na wati jmeona karamo jmeon bolo dugu jmeon fenen konnana alhamdulillah ala barkala anye kalamun ke kalangoni famba kera nga chogorba refe ma kalam do kalana mo refe kalam mi anya ke chogorba refe no walidu Musa Jallo le an kalan Qur'anela kan kalan kitabula kan kalan masabu maliki kitabu fitinuna kitabu kumbabula ani lugha kitabula me an yɛrɛ fana wulila ka ko ɲɛɲini parce que ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko kalan ye min al mahdi ila lahadi depuis bamunana fo ka taa i do dingɛ kɔnɔ don min na. Donc au-delà une formation fana chama bénéficier à travers le monde arabu dugu chama na aux formations nous ça continue d'ailleurs ali to jamana kan une formation donc Macédoine 95 là une ex Yougoslavie une formation donc no donc ka fara arabu dugu chama kan donc na borulu la kala rekon lasli bakera chorba refe donc kala ale kofe karamogo wɛrɛ tɛ an na k'a fɔ an ye taara min fɛ an donna min fɛ kalan na n'a bɔra an ye minnu fana kɛ monde arabu la donc sinon kalan fanba bɛɛ kɛra ale bolo mais n y'a f'i ɲɛna cogoya min na kalan ye fɛn min n'a a bɛ ɲɛɲini don o don de tant que balo bɛ yen i bɛ kalan kɛ fo ka taa se bato bɛ kɛ cogoya min na i n'a fɔ ala y'a fɔ ala kɛra cogoya wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin kalan fana y'o cogo ye a bɛ kɛ a tɛ dabila. Donc an b'a la dongo don an bɛ kalandenya kelen in de la inshallah. alhamdulillah ngali mmetugo la we kutuba ko yɛrɛ anya ye aye kutuba min kɛ anya bi kutuba in nafa ka bon o me yalma ale ka kutuba no ayɛrɛ de bi a labɛn wa tari dɔ de bi a bolo min bi a labɛn ka di a ma wa. Bon ala barika la inshallah an yɛrɛ ka kutuba ye an yɛrɛ ka sɛbɛnniw don comme sisan occupation bɛ ka caya o bɛ an fɛngɛ sinon semaine kɔnɔ an b'a jateminɛ ko mun bɛ yen an bɛ note ta juma sɔgɔma o de la juma fɛ hali sisan an bɛ commission baara min na an y'a yir'u la k'a fɔ juma kɔni an tɛ fɛ ka don juma n'an ma dɛsɛ an tɛ foyi kɛ juma sɔgɔma an yɛrɛ b'an ka kutuba sɛbɛn an k'an ka fɛn min kɛ an k'an ka fɛn min fɔ k'a da dɔgɔkun kɔnɔ an ye kibaruyaw minnu sɔrɔ an n'an yɛrɛ bɛ kibaruya minnu seereya ma an n'an yɛrɛ bolo fɛn min bɛ jamana kɔnɔ don min na ni kumakan ka k'o kan an bɛ a lajɛ an bɛ kuma o kan donc kutuba k'a fɔ maa wɛrɛ de b'an bolo min b'a sɛbɛn la o maa si t'an bolo an yɛrɛ de b'an ka kutuba sɛbɛn actualité min bɛ yen don min na an yɛrɛ bolo an kan ka kuma min kan kibaruya min bɛ jamana kɔnɔ don min na o thème min kan an yɛrɛ bɛ kutuba sɛbɛn inshallah ka sɔrɔ ka a kalan. alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ o mana fɛ alimamiya in yɛrɛ kalan bannen kɔfɛ a daminɛna san jumɛn na sababu jumɛnw de fɛnɛ nana ni alimamiya ye. alimamiya hakili bɛ min na i b'a dɔn cɛkɔrɔba depuis anw ye alimamiya sɔrɔ ale de sababu la ale depuis 1952 ale kɛra alimami ye bon donc anw ye alimamiya sɔrɔ ale de sababu la an bɛ taa misiri la nɔfɛ an bɛ taa kalan k'a nɔfɛ an bɛ misiri wele bon mɔgɔ laseli ka sigi alimamiya yɛrɛ la ka k'ale ka naibu ye o kɛra san 1992 hakili b'a la 92 ne taara umra kɛ n nalen ka bɔ umra la ale ye n bila n ka juma seli ni mɔgɔw ye juma 3 ka tugu ɲɔgɔn na donc a waati la quartier mɔgɔw ye ɲininkali kɛ bɔ ko alimami yɛrɛ bɛ yen mɔgɔ ka juma seli juma 3 ka tugu ɲɔgɔn na ko dalilu jumɛn b'o la
donc o de senfɛ misiri yɛrɛ réunion kɛ k'a décider k'a fɔ bon an ye o yɛrɛ min ye mɔgɔw lasili n'o ye alimami den ye n'o b'a kɛrɛfɛ an y'a décider k'ale yɛrɛ kɛ an ka misiri yɛrɛ nayibu ye directement donc kɛra san 1992 bon fo ka n'a bila bi la sa bon ale yɛrɛ kɛra mɔgɔ banabagatɔ ye o waati kelen ninnu na 93 94 95 pratiquement a dɛsɛra donc a dɛsɛlen ne ni n dɔgɔninw pratiquement ne yɛrɛ dɔgɔninw misiri bɛ olu de bolo bi kɛrɛnkɛrɛnna Ibrahim misiri b'ale de bolo kɛrɛnkɛrɛnna ale de bɛ waati bɛɛ sɔrɔ kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ juma kɔfɛ ale de bɛ farida ninnu caman seli bibi in na ale bɛ juma min yɛrɛ seli fana o ka ca ka tɛmɛ ne yɛrɛ ta kan donc o de ye n dɔgɔkɛ Ibrahim Diallo ale de dalen don ne kan donc Alhaji Malik bɛ sɔrɔ ka da o kan donc ne ye alimami principal ye bi cɛkɔrɔba ka banako kama maintenant ale de ye ne fana ka nayibu fɔlɔ ye maintenant an fana denw bɛ olu tugulen don ale la n'olu bɛ yan ale n'olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kosɛbɛ misiri baara la inshallah. Alhamdulillah ka ɲini Ala fɛ a ye waati min kɛ alimamiya la o ɲɔgɔnna caman yarabi Ala k'o yira an n'i la ɲininkali min bɛ tugu o la an ka jamana ye alimamiya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ degun bɛ a kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔ yalima alimamiya in kɔfɛ baara jumɛn bɛ an fa yɛrɛ bolo a ka dayirimɛ ɲini sira fɛ min tɛ alimamiya ye. Alimamiya kɛrɛfɛ inshallah an bɛ baara min kɛ o ye association malienne pour la paix et le salut AMPS n y'o président ye bon donc o baaraw bɛ a to n yɛrɛ tɛ sigi jamana yɛrɛ kɔnɔ ani jala ka ca jamana kɔnɔna ni jamana kɔkanna la bon donc k'a fɔ balo ɲini sira wɛrɛ de bɛ an bolo la an bɛ tarikizu kɛ an bɛ baara min kɛ diinɛ baara in alhamdulillah an ye kalandenw ye tarika tijaniya baara fana an b'o kɛ an bɛ wuridiw minnu kɛ cɛkɔrɔbaw ye minnu di an ma a ka ca Ala fɛ o b'an dɛmɛ an ka denbaya baloli an b'o sɔrɔ o sira fɛ mais an bɛ activité principale min kɛ alimamiya kɔfɛ o de ye ka baara kɛ association malienne pour la paix et le salut n'o ye AMPS ye an y'o président ye o baara ni an tɛ voyage la an tɛ commission baara la i n'a fɔ bi an b'o la cogoya min na baaraw kɔfɛ ni dugu jɛra an bɛ taa sigi o bureau de la inshallah ka sigi yen nɔ ka baara kɛ fo baara jigin waati an baara kɛ ɲɔgɔnw an b'o baara de la silamɛya baara silamɛya tɔn baara an b'o min na an bɛ au conseil islamique la an bɛ confénati la n'o ye Mali tijaniw bɛɛ ka so an bɛ groupement de leaders spirituels musulmans an y'o vice président dɔ ye Cherif Ousmane Madana Aidara nɔfɛ bon n'olu fɛnw bɔra la an ka activité principale ye bi in na an ka association malienne pour la paix et le salut association représentant bɛ Mali région bɛɛ la bi représentant bɛ Mali cercle bɛɛ la bi donc a représentant bɛ Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen na bi donc an bɛ ka cellule féminine fana sigi Mali région bɛɛ la an bɛna o sigi an bɛna sigi a daminɛna yɔrɔ dɔw la kaban donc o baaraw yaasa maaw bɛ se ka silamɛya pacifique nin faamuya cogoya min na ka baara kɛ n'a ye an mɔkɛw y'a kɛ cogoya min na an faw y'a kɛ cogoya min na anw ye diinɛ tiɲɛ ta cɛba dɔw de kɔrɔ olu y'a kɛ cogoya min na an fana bɛ fɛ olu ka taa sira in an fana ka an niyɔrɔ k'a la an fana ka jɔyɔrɔ kɛ a la yanni Ala bɛ an fana ka an fanga dɔgɔya an dɔgɔninw n'an denw ka relève ta donc an b'o baara de la inshallah diinɛ alimamiya kɔfɛ o de y'an ka activité principale ye donc ale association in de fana ye association min bi in na Afrique noire la n'a bɔra Suwar Zahab ka association na association min ni Munazamatu Taawuni Islami yɛrɛ ye kala turu olu kan ka u fara kan u n'a ka jɛ ka diinɛ baara kɛ donc anw ye o baarakɛbaga dɔ ye jamiya in kɔnɔna la donc o de b'a to kalo fila ɲɔgɔn an bɛ taa diɲɛ duguba dɔ la ka taa réunion dɔ kɛ o de la réunion kun bolodalen don an kan ka bɔ jamana in kɔnɔ su in na yɛrɛ ka ɲɛsin Jeddah ani Qatar ka taa réunion ba la min bɛ bɛn dɔgɔkun fila réunion ma dɔgɔkun kelen bɛ kɛ Saudiya la dɔgɔkun kelen bɛ taa kɛ Qatar donc o bɛɛ ye association in ka baara siraw ye quoi donc kalo fila i b'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna dɔ réunion dɔ bolodalen don donc diɲɛ yɛrɛ silamɛya bɛ taa taabolo mun kan diɲɛ an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fantanw ladɛmɛ cogoya min na ka fantanw lahinɛ cogoya min na donc o baaraw fana an b'o baara la diɲɛ kɔnɔ an b'o baaraw de kɛ diinɛ alimamiya kɛrɛfɛ olu de y'an ka activité principale ye inshallah. Alhamdulillah waati kɔrɔn kama an tɛna taa yɔrɔ jan bilen ni cɛkɔrɔba ye an bɛna ɲini a fɛ welekan min bɛ a bolo ka se silamɛ bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waati min na
jango aka walanda bolla min kan bi n'o ye farali bɛn silamɛya ka ɲini fɛn ye o ye cogo min ma ladilikan ani welekan min bɛ a bolo a kɛ o di an ma an bɛ kɛnɛ in kuncɛ o kan. Alhamdulillah yɛrɛ fɔ cogoya min na min b'a an hami bi min b'an dɛsɛ ka sunɔgɔ bi o y'o de ye k'a fɔ silamɛw vraiment an bɛ ka taa sira min fɛ bi na n'i ye arajo dɔw lamɛn a b'i dɛsɛ ka sunɔgɔ vraiment ne bolo silamɛya la an man ka se o hakɛ ma an tɛ mɔgɔ si tɛ i silamɛɲɔgɔn k'a kɛ kafiri ye ko ka d'a kan k'a bɛ pratique dɔ de kɛ e ma pratique in faamuya mais o ni ale ye kafiri ye o cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Par exemple an bɛ waati min na an bɛ mawuludu waati la ni nin waati sera silamɛ dɔw bɛ dusu ka mawuludukɛlaw neni ka diɲɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ an ma vraiment an kɔni bɛ min f'u ye adamaden ka kɛ hakiliman ye sahabaw fɔra ɲɔgɔn kɔ i n'a fɔ an y'a fɔ khutba la cogoya min na mais o m'a to dɔ ka dɔ kɛ kafiri ye la ninnu ye silamɛya bolofaraw de ye ni maa min nana k'a fɔ ayiwa seli fana kɛ ne bɛ n ka seli fana kɛ 5 ye walima ne bɛ n ka sunkalo kɛ rajaba la walima n b'a kɛ shawwal la maa bɛ se k'a fɔ k'o kɛra kafiri ye parce que a banna fɛn dɔ ma fɛn min ye ma'ruf min ad-din bid-darura ma'lum min ad-din bid-darura amma nin bolofara ninnu ye masala ijtihadiyaw de ye ijtihadu bonda la maa tɛ maa kɛ kafiri ye ni maa min ye ijtihadu kɛ i ye sawaba sɔrɔ baraji kelen b'i ye i ye sawaba sɔrɔ baraji 2 b'i ye ni ye ijtihadu kɛ i ma sawaba yɛrɛ sɔrɔ baraji kelen b'i ye alakira de y'o baraji sɛbɛn an ye maa wɛrɛ bɛ se k'an b'o kɔnɔ cogoya jumɛn na donc ninnu ye masala ijtihadiyaw de ye n'an sɔnn'a ma k'a fɔ fɛn minnu don yɛrɛ ko alakira m'a kɛ o yɛrɛ tɛ ne ka taabolo yɛrɛ parce que alakira y'a kɛ sallallahu alaihi wasallam donc o tuma la alakira ye fɛn min kɛ ni an tugura la o la walima ni sɔsɔli yɛrɛ ka di n'i y'a fɔ alakira yɛrɛ m'a kɛ alakira ma fɛn min kɛ maa minnu nana kɔfɛ olu m'a kɛ maa minnu nana olu kɔfɛ a daminɛna olu de la o tuma la o masala ijtihadu de b'o la ijtihadu la inkaru tɛ yen fil masail ijtihadiya masailu ijtihadiyaw la ni maa min ye taara taabolo min fɛ a la surtout a bolo dan bɛ kuranɛ de la a bolo tan bɛ hadisa de la nɛni man ka k'o la dɔgɔya man ka k'o la ni maa min y'o faamuya i n'a fɔ a tigi y'a faamuya cogoya min na i b'a kɛ a nɔfɛ ne yɛrɛ m'a faamuya i n'a fɔ a y'a faamuya cogoya min na o tuma la i b'i sen bɔ a la minnu y'a kɛ i b'a to olu k'o kɛ donc bi na o degun de bɛ an ka silamɛya baara kɔnɔna la maa dɔw bɛ olu m'a faamuya olu bolo n'olu y'a fɔ cogoya min na walima olu ka karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na ne ka karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na wahyu ma jigin e ka karamɔgɔ kan wahyu jiginna cɛ kelen de kan o de ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ka kuma ni maaw tɔw ye o faamuya Imam Suyuti y'a faamuya cogoya min na anw b'o de kan Ibn Kasir y'a faamuya cogoya min na anw b'o de kan Ibn Hajar al-Asqalani o y'a faamuya cogoya min na anw b'o de kan Ibn Hajar al-Haythami o y'a faamuya cogoya min na anw b'o de kan Azhar n'o y'an ka diinɛ turu kalanbolo sira fɛ a turu minɛ yɔrɔ karamɔgɔ ninnu kɔfɛ Cerno Musa ninnu kɔfɛ olu de y'an teriw ye olu de y'an karamɔgɔw ye an bɛ minɛli kɛ n'olu de ye n'an bɛ conférencew kɛ olu karamɔgɔw de bɛna na kalan an dɛmɛ ka na a yira an bɛ sira min kan sira ɲuman don donc olu ye yɔrɔw ye minnu dɔnnen don silamɛya diinɛ kɔnɔ olu tɛ filibantiw ye olu bɛ sira min kan o ye sira jɛlen ye u bɛ baara min kan baara jɛlen don o tuma la an ka wele ye dɔrɔn silamɛw k'a lajɛ an ka bɛn ni maa min bɛ baara min kɛ ni maa wɛrɛ min bɛ yen nɔ ni e m'o faamuya i k'a dɔn a tigi fana tugulen don karamɔgɔ dɔw de kɔ o karamɔgɔw fana ka dalu minɛnen don alakira Muhammad de la sallallahu alaihi wasallam diinɛ in ye sa'a de ye juma tɛmɛnen an y'o de fɔ maa dɔ ye Abubakar ɲininka ka Umar ɲininka ka Ali ɲininka jaabi ninnu si ma kɛ kelen ye ale ka ɲininkali kun ye jumɛn ye a ye ɲininkali de kɛ ko bon ne ye ɲininkali kɛ parce que ne y'a fɔ muso ye k'a fɔ ko n bɛ n yɛrɛ minɛ a la fo ka taa se hinu ma hinu kɔrɔ ye jumɛn ye Abubakar ko o kuma la i kana kuma i muso fɛ fo su fɛ Seydina Umar ko non o kuma la i kana kuma i muso fɛ fo san kelen Seydina Ali ko i kana kuma fɛ fo ka taa lahara se donc bɛɛ lajɛlen ka dalu bɔra kuranɛ de kɔnɔ fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun Seydina Abubakar y'o jaabi de di ale ko o kuma la k'a daminɛ sɔgɔma la ka taa bila wuladafɛla la Seydina Umar ko ale kan bɛ hinu min ma o ye Alahu subhanahu wa ta'ala y'a fɔli min kɛ k'a fɔ yiriw b'u den de tuuti uklaha kulla hinin biizni rabbiha o ye hinu ye ale y'o jate k'a fɔ o ye san ye Seydina Ali y'a fɔ ko non ale ye hinu jate k'a fɔ Ala y'a fɔ wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hinin a bɛna ko hakika dɔn
hinu ko fe ale ko hinu ye fo lahara de donc ima ye qur'ane aya be ka dalu be be tika dalu bo qur'ane la mais do ta ye sogoma ka ta wulada la do ka dalu ye sankelen do ka dalu yere fo alqiyama ye donc a bela jele dalu bora qur'ane de la o kuma la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko kuranɛ tɛ sawaba ye wa mais kuranɛ yɛrɛ de ka faamuya a n'a kɛcogo kuranɛ yɛrɛ faamuya bɛɛ bɛ se k'i ka dalu sɔrɔ a kɔnɔ o dalu bɛ taga wolo ninnu de la o kuma la an ka faamuya dɔrɔn k'a fɔ ni maa min ka dalu b'a bolo a fana b'a ka dalu bɔ kuranɛ de la kuranɛ ale ayaw muhkamatu b'a la mutashabihatu b'a la aya dɔw bɔli don ɲɔgɔn fɛ aya dɔw kiiri fɔfɔlen don ɲɔgɔn kɔ o kuma la an ka dɔn a bɛɛ minɛna source kelen de la e y'a faamuya cogoya min na o kɛ maa wɛrɛ min y'a faamuya cogoya min na i k'a to o fana k'a ta kɛ ikhtilafu ummati rahma ne ka mantonw b'o fɔ ɲɔgɔnyali min kɛ o de ye hinɛ ye o kuma la an bɛɛ lajɛlen bɛ don o hinɛ in de kɔnɔ o hinɛ in bɛ taa wolo n'an ye jumɛn na a bɛ taa wolo n'an ye alakira muhamadu la sallallahu alaihi wasallam o b'an bɛɛ bolo minɛ ka taa n'an ye alijinɛ kɔnɔ alijinɛ tile tɛ maa si bolo a tile tigi ye alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a tile tigi ye alahu subhanahu wa ta'ala ye o kuma la nin fɔɲɔgɔnya ninnu kana kɛ sababu ye dusukun ka ban ɲɔgɔn na a ka kɛ sababu ye dɔrɔn an k'a dɔn e y'a minɛ yɔrɔ dɔ la ne fana y'a minɛ yɔrɔ dɔ la mais a bɛɛ bɛ taa wolo min na o de ye hɛrɛ ye a bɛɛ bɛ taa wolo min na o de ye alijinɛ ye inshallah ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka waati caman yira an na ala ka faamuya bonya jamana in kɔnɔ ala ka diinɛ yiriwa ala ka diinɛ cɛbaw ya rabbi ala ko an ɲɛmɛ u la ya rabbi u bɛ k'u ka nafolo don baara min na n'o de ye k'a fɔ silamɛw ka faamuya sɔrɔ khutbaw ka ta wajuliw ka ta yaasa hali bi faamuya ka walawala diversité in u ka faamuya hali bi ya rabbi ala k'o kɛ hɛrɛ ye jamana kɔnɔ ala ka n'u dɛsɛ musaka la aw yɛrɛ minnu b'a baara la ya rabbi sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ya rabbi ala k'o da aw fana ma a k'a kɛ ala kɛra bonya kama haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh n baden tɛbɛ sirifila lajabaw ni ne sɔrɔla ka lase aw ma bi juma kutuba la min n'a kɛra commune 5 la Turukɔrɔbugu an fa ka misiri la Muhamɛd Musa Jalo n b'a fɔ aw k'an bɛn juma wɛrɛ. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا